SK Couture 73 73 21 83. Salut les belles demoiselles. Awa ko be chogodi. Wala ko kai yare du. Neta. Neta umaine. Eka ko be se ganye chogodi. Chogodi. Kabin nana uka dugula. Musorle no sokono nana. Tega se ga boka ta yala la. Nyana fi me nyini ga amfa. Aw ma se ga bawo yara la ga buguti ni ma do tugun ko mi se ga dugun joro duma wirana. E ba fa ko balakissa ke. Kamu? Ko balakissa wa? Otuka bida. Balakissa ma amine le. Mamine. Amene mamine chogo. Eta do ga boko urobe uro wiliwa. Oti balakissa ta ne de. No manyana bo. Otato ngansi ga ko ranga temi. Ko sigi ora de fene wa. Ote banga duina ko. Anga dugu muso ba fa che ba fa. D'accord. No de do. Mbal ma ke. Garaj mentado. No bana ga balakissa jana ko yala ni. Te yara ni. Ne bolo ni she bla kata sugula ta kata suguni na ma so ni bolo le fene suguro ide weekend na be fega mu fa ne fega fo ko balakissa bani ila na so rebi sonna nkai nchegai e pinjele fene du ni sonna lina mita green kono ko be yila woro ka diamata mita niya bela nanta ni yoro be yila. C'est intéressant nga ete ne ka boué. Allez, ciao. Ojobela wajibi reni nyaku miki isike. Binta flane be ladi kuma chama. Duba kono mogo nu flane ke. Ibtoka lene ke mogola. Ifela nu elen kilagi ibo kele glo suno bu fute la gatari. Ni natara mogola ke. Tantu bere du. Abe tantu. Ni bu kuma binta fe kuma chama matne gala dil kameo. Ako me gite da ma wana anga te kanku ni toro ni bina mi phone ko na blue je fi ndere mi mo itani ni don jigi te kan iti se manga ya busu ko mo ko ndolo jim sori jere bakar jan yere bi bakar jan sali bari bi ni si bakar jan mi na le fi bo ko le la ko nya o du net ela o nya mo ko mi kuma te saka ko balakissa an dal saka do la ma si dan saka dun burla chede 내가 뛰고 있는 게 고생을 했는데 사가 너는 미가 또 내가 건네가 되는 거 뭐 Siguro tiga bidele. Mani na ka siguro kala. Wala ne masaga minya di mo. Di na masaga. Siguro kala. Siguro ka nga tela sa. Ni tara sa ni mo sa ni wallahi. Ndira siga siguro kala piske ni ram man kana bi. Josa ne ko eske club men ka ne mi fene ma mi alsani. Mangene riwa. Bana tuni kan kuma jmeni. Kambano kana dia ne masira kula ne so kuma binta kai na tuni bagar jan sa ne ita ko bagar jan ko o dusma bi kana ni ko diga ko mo ko oi munde ne diga ko mo ko de fene ba kono o beni iya ne kala diga ko mo ko de ba kono ne ko ne dato to la tuni na fori mai gato ni ma to na to ni korodo ni kele na o to kere dangani dia dangani ko ne adu faro ko mo ko sabaje do ba ku bori anina o ga jene de bin kun fe o ta ne de bin kun fe me ne ti foi wallahi ne ko sigoro bi kete ina wati kala ntakal o ko to ko na o dinange ni kama ite mo ko mi doere ita da bi boyoro foi kale ki ka de ko ti ni nyaku abana ko adara ja dunai ke lan ke pas ko no bi na o tat ata ka ani ko ni anko wala ni ni tari ni so na ko ada mi tan ni wala ni
Jangan di bantu lah. Itu mau kamu toko ya? Toko ini problem. Nah, sini ada. Toko ini bisa. Angkat tu. Nah, bijak tu jual. Angkat segera angkat. Angkat. Hey, ega bule bi bule kana. Iklo bina kan. Ega bule bi bule ni ka bule ka tumi ko. Doni. Baixo foi. Ela tá calada ali? Quatro anos peguei filho. Não era comigo tá só, não era me donho. Mas mano manda. Aham. Daí tiramos tudo. Bintal. Wala bem baixo feitada. Baixo foi sala. Aquela baixo feitada. A gente termina aí agora pinta com cadinho. Mo ko sere be binta taina. Baro depuis wakati mtuna chani na nga dubila binta ko ni. Te fa nya daruka. Adzela ka fosi le nya ayele. Tiramos tudo certo. Ne tiramos sore do. E mais foi forte som. Ati binta tine ko kuma me jamais. Wallahi mana tene ko binta yeneke. Na yele ma duran chani atela fia yele ko imaya. Dama so go famu. Dama so go famu to. Tiramos zulu. Kami ne o do no fa. Atlas ga bari ko tamo. Bon, comme il y a à côté, les gens qui sont là, ils essaient bien sec. Tout le monde foyer. Fanta, il y a des gens qui sont là. Ouais, bien que surtout à Balakissa. Autant à Djougna Bay. Balakissa, Wallah. Vous l'avez Balakissa. Autant à Djougna Bay. Et ma c'est ça. Mita fini gola nkelente Balakissa. Mina koyora la nkelente Balakissa. Allez faire ça, ma fouille les femmes à tout yola. Et puis dunanga inana wa adere nyab dunanga la wa dunanga nyaba la wa netika foti le famu no ko na wallahi donc si da obe to baraka wa si fara fara no wallahi sa woni an famu na yere di o era mo nyere be ga to godi ni do ma famu do kan a famu wa e ko anta ko kainti parce que neti balaki sa kil na ta don haywa afleni abwa sa ko to si san o ne kon tan ne be de bol si san le bi do ko ngoni si san ngone era be e fantere bol si nya fam aba ni gote ko mi nya fe to ko mi seke na la sona ma benye anta to la o jan mi ta fo ama gete e ka me mais e ma mine non Balakissa ne ma fiye ko wuro be wuro biliya o tineta yere o tineta wuro tineta yi Balakissa de
kabine donna ka dugula ne ma musu nyuma foi de mi me bo Balakissa la yasa nyuma chama mbiama Ni ma do ko fila kin ka po musu nyuma pa de ajema ko ni ne ulu beto ka nyesima ko tu ma menendo wa ka mo nyana ma fo ko mai sakalla ko ko na ko de amana ngochungo tugo ne ba kale de finga ko tin interesse ha binta bi fe tugo binta ko toro ha binta ke mai sari sa itu kan Balakissa Balakissa melanga sa ne problem ko ma fe ga tuga mina mi o ma tinye ko na mun de ke pour que ka so na sa kitse ga fo ga tinye ne fa ne sɔrɔ dubi gɛlɛyara parce que o solution ti kana ne fa to kan wele ne fa wele Mohamed no ka kele ma afo mo dɔrɔn n'i ko te mu sinon nin tɔgɔ ninnu yɛrɛ tɛ ne ka sari e bɛ ka taa sa e bɛ ka taa ah d'accord ne ka na dɔrɔn se ka te min ɲɔgɔn fɛ ma hakilina falen ne tɛ tila n ba ka baara la joona a ma fɛn ɲɛna ko cɛ ni muso tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na nin village in kɔnɔ i bɔra ɲɔ si ma yɔrɔ dɔ de se ka passé ok Binta e bila ne ɲɛ bi dɛ wallahi ya tuji baasi t'i la ye wallahi bashi foyi tina burlai du baasi t'a la bashi tala baasi t'a la aga kana kasabe a bɛ ayo nyene ere ela na nyashi ne la dole im ne kono biye bila la bi gon bi nga position ere du mai kasabe ela mlele yesa Binta e kɔni ti fale ayo ne kanya ando kanya kona sa san shini ni ko ko ma kan ta chila kɔfɛ kame okay kame Binta in ya kumero dɛ a kɛra cogo di tsega nyafa k'a tɛ se ka ɲɛfɔ mun ne tɛ se ka ɲɛfɔ jarinke duna kene min gogo bugo e ala o dunankɛ kelen kuma de bi da kɔnɔ a kɛra cogo di ba wallahi in biga ta machine nyeri yani Balakissa komu wallahi nye iye mi mere nyeri yani Balakissa ayo seke wani Balakissa wa ufla iwu ya hukum cogo di togo di wa ubi yere la kan ko kan yɛrɛ de wa ni ala ce an ɲɛna Balakissa bɛ k'i n'a fɔ k'ale tɛ dunankɛ ala tɛ fɛ k'a y'a ɲɛna ja kɔfɛ a bɛ tan tɔ de ne m'o f'i ye depuis kunu ne m'a f'i ye n ko Balakissa k'a dabɔ a la depuis kunu a ɲɛ bɛ tugu position min na ne b'a dɔn san kɔni an k'a to tan n'an saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ wagati min fɛ ne fɛnɛ b'a dɔn n kan ka min kɛ an t'a kɛ ten ne ta jita an b'a kɛ ten k'an mɛn i bɛ ne sɔrɔ so sawa no tena la doro anda ne bi jɔ dɛ ne ka dɔɔnin ne ka sutigi misiri ka na n tigɛ
Tora ta souffle. Voilà que no boy. Wala ka karakter ya correr kamu selagi. Nama ya sawa ini nama sekarang ni turun macam mana? Dah sekarang no. Ya, ini sekarang musuh sesuatu tak mereka. Jangan bis. Mulai ke?